Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galonde segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la dabali jugu kemori tenya wele la fala ka chideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما شرف لا جبراني لجبو أمبي أوفوك والمندو أو منون سغل بي أنا شرف لا جبراني سانفي واجلو كنكونو نواتينا جمانين كونو جمانين كوكا أمبا جينا الله سبحانه وتعالى في ألاكا بسيقناتي أنا جمانا كونو أني إسلامي جوغو بلا جلين ألاكرا صلى الله عليه وآله وسلم أبا ألاكالي أكا كورفوكا سنمونا كافوكوني هدمديني ساراكا كافين بلا جلين بي تيكي فوكاتو فين سبا أفين سبا دولا كلين دوي كوكا تاكا دينيوما تويكو denyuma mi ni hakili be toila ka do kiye denyuma mi na hakili be toila ka sarakati boye hukumu konnana ambe denyuma ndo ka kene kono mi ni a hakili tora afanyuma na noye madame Berke Ajama Touré ale wolofa alaka hinala aleka sank yelema saraka bo min beke sangosa minaye asanta ani koyi akene mbesigi Bamako Madina Kura kenen kono anga karamo chama kumbe shirifla jabarani toyala ansira ka min soro kala sawma anga je ka anyimada ala mogote masi danwaya chenyala niki chekai ta kaburu dona ibita mogo dale so kaburu dona mimini chenyache ibe mogo dale so kaburu dona mimini jeyache ibe mogo dale so kaburu dona mimbini sarache ibe mogo dale so kaburu dona mimbini bonyache ibe ma dale so kaburu dona mintumini fangatiyache mogo be kaburu dona mimbini doniyache ma be kaburu dona munu yera bini jere bela jelenche firawna be mi ale min ko kaya dama alaye aya dishi kongo ka ana rabbukumul a'la ne aw daba alaye min ko talendo abe mi namruju bukana ani bemi ale min ko kabi ala faga namruju bemi buktan sar bemi ngulugo sulemana bemi duma kolo yalo kunu joga bina siga ka dono la yere bina tati yibodi ambela jilenye shude opmana ala nyesranye obe duskunde kono ni kebe ala yesranye nyini ibina soro kuma kan woro de kono alqur'ane kono kuma kan woro ni yo to modono aya kede ngono dono iba soro inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba ay sabata nyuma yala ya folo ala ba nyamaruya kanatle du kono clé barakedala clé sigidala clé misri kono clé kenema clé nini modo clé nibe kuma clé ika kuma kono kono yemuye tiye fo kanangalo tige ayatul munafiq salas iza haddasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza utumina khana nafiki tamashin sabai ni darala abi jamfa na elaiduta aba boroto wana kuma femfem bada abengalo chete sura kono hali na sorola abe sali shuni kle nini njogo nunu mbala kishiro ta Allah hara basala munafiki de be janeme dugumala dana flana ye jumenye kika sinjitu nan donani mbabu kono dugu be je kanto ya ala nyesranye folo be mi du kono
fa kelen ba kelen du kelen kɔnɔ aw ka kan ka sinji tugu aw de ka kan ka yafa ɲɔgɔn ma aw de ka kan ka koto ɲɔgɔn ta la basana sinji dulonnen bɛ larusi la a b'a fɔ ni mɔgɔ min ye ne tigɛ ala k'o tigi tigɛ ni maa min ye ne sinji tugu ala k'o tigi tugu ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ala ka hinɛ tɛ jigin du kɔnɔ du min ni sinji tigɛlen bɛ a kɔnɔ nka n'i donna du kɔnɔnaw la bɛɛ i jigi bɛ tigɛ mɔgɔ minnu bɛ fa kelen ba kelen du kelen kɔnɔ olu de da tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na olu de kɔ donnen bɛ ɲɔgɔn na dɔgɔnin bɛ bɔ da fɛ a t'a dɔn hali kɔrɔkɛ bɛ du kɔnɔ dɔgɔmuso bɛ bɔ du kɔnɔ o t'a dɔn hali kɔrɔmuso bɛ du kɔnɔ denw bɛ bɔ du kɔnɔ u fa dɔgɔkɛ min bɛ du kɔnɔ fa sara dɔgɔkɛ min bɛ du kɔnɔ o denw bɛ bɔ du kɔnɔ olu t'a dɔn ko hali an fanicinin bɛ du kɔnɔ bɛɛ kelen bɛ k'o kɛ maa nɔgɔlen ye maa ɲɛma nɔgɔfilen ye maa si t'a bonya maa si ka sira t'a la du kɔnɔ jamana bɛ jɔ nin kan ka cogo di du bɛ dilan nin kan ka cogo di e wolola k'a sɔrɔ i fa a n'a dɔgɔnin bɛ du kɔnɔ u bɛ kan kelen fɔ olu bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ k'a dun olu bɛ kuma kelen fɔ e fa y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ dɔgɔnin tɔbɔtɔ a b'a ci k'a bila baaraw la a b'a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni kɔrɔbalen ma sunɔgɔ dɔgɔnin tɛ sunɔgɔ dɔgɔnin tɛ lafiya dɔgɔnin de bɛ ci bɛɛ la kɔrɔkɛ dɛsɛra aw wolola ka mɔ k'o de ye du kɔnɔ fa fatulen kɔrɔbalen salen kɔfɛ n'o ye aw wolofa ye ko nin ye anw wolofa ye ni bi tɛ nin kuma in kun tɛ yen wolowolofa wolowoloba o daminɛna bi tile in de la mɛ min bɛ dabaliya ban u b'a fɔ ko bi denw n'i ko ko bi denw i b'a fɔ bi faw ani bi baw parce que bi faw ani bi baw olu de ye bi denw tiɲɛ mɛ an faw an'an baw olu ye lamɔcogo ɲuman di anw ma ka sira jɛlen yira anw na ka bonya yira an na maakɔrɔba bonya yira an na mɛ anw ma sɔn k'o yira an denw na karamɔgɔ tɛ se ka anw denw bugɔ école la ni convocation ma d'a ma tribunal polisi gendarmerie sigiɲɔgɔn tɛ se ka e den bugɔ ko e de den don mun na a b'i den bugɔ i ye den k'i kelen ta ye komi a kɛra i kelen ta ye o de kosɔn a kɛra baba commandant ye ka nisɔngɔ minɛ i la den bɛɛ kɛra dɔrɔgutala ye a kɛra dulɔmina ye parce que i ko ko i kelen de bɛ se k'i den lamɔ i tɛ jɛn n'a ye mɔgɔ wɛrɛ k'a lamɔ an ka tile la hali o ma mɛn fɔlɔ yɛrɛ ni saya kɛra kare min kɔnɔ an bɛ se ka kalo saba kalo naani kɛ an bɛ siran an ja bɛ tigɛ an tɛ se ka tɛmɛ o kare kɔnɔ bi a bɛ cogo di denmisɛnnin san saba naani olu de bɛ bɔ k'u jɔ an bɛ ka sali su kan n'an taara ni su ye u yɛrɛ b'u ka motonin ta walima u bɛ don mobili kɔnɔ basɛni kɔnɔ ka tugu an nɔfɛ ka taa kaburudon na u bɛ jigin an nɔfɛ ka don kaburudon kɔnɔ o t'u bɔ u b'a ɲɔni ɲɔni ka bɔ yen ka su jigintɔ lajɛ dingɛ kɔnɔ denmisɛnnin san 8 san 9 el qulubu qasiya dusukun de jara hinɛ bɔra dusukun kɔnɔ n'o tɛ e k'i ɲɛ jɔ i fa dɔgɔkɛ la e b'i ɲɛ boso ɲɛ la karisa na ba yɛrɛ de ye n tɔɔrɔ n tɛ n tina jɔn min kɛ tɔntɔn de tɛ k'a wele a tɔntɔn saka yɛrɛ de ye mɔgɔ tɔɔrɔ n'a ye ɲɛ tuma bɛɛ dɔrɔn Bakari j'en ai marre avec tonton n tɛ taa bon an ɲɛ b'a la an ɲɛ bɛ diɲɛ halaki cogo la an ɲɛ bɛ diɲɛ cogo la ni m'i fa bonya ni m'i fa filanw bonya ni m'i ba filanw bonya n kalila ala la n'i ma olu bonya den o den bɛ wolo e fana tɔgɔ la i dɔgɔninw tɔgɔ la i kɔrɔw tɔgɔ la a si t'i bonya u filanw t'i bonya i bɛ sa maniya la i bɛ sa maniya la parce que i tɛ bonya sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ bɛ tigɛ e fana na i bɛ kɛ cɛkɔrɔba lankolon ye parce que i m'a kɛ ka ɲɛ mais n'i taara tribunal la bi n ko dusukasi de don fa kelen ba kelenw de bɛ ka ɲɔgɔn wele tribunal la bi fa kelen ba kelenw olu de bɛ ka ɲɔgɔn wele tribunal la bi diɲɛ dugumakolo jasilenin nɔfɛ
diɲɛ du jasilenin nɔfɛ Naamu. alakira y'a ka so jɔ sallallahu alaihi wasallam kana sa disi la tuma min na a ko a ye so bili abubakar ko ka so bili a ko awɔ a ye so in bili yan u ye so bili so bililen bannen kɔfɛ a yɛrɛ wulila k'i jɔ k'a bolo da so sanfɛ a ko yan bɛ mɔgɔ tile yɔrɔ bɔ ale ye diɲɛ kɛ tile yɔrɔ de ye mais nin de bɛ ka anw jɛ o kosɔn kira ko kun fi duniya kɛ abiri tariqi kɛ diɲɛ na i n'a fɔ maa min bɛna siraba tigɛ dɔrɔn a banna a banna kɛ diɲɛ na siraba filɛ i b'a tigɛ a banna kelen fila saba diɲɛ banna i ka denmisɛnya wagati ani ka kamalenya wagati ani ka cɛkɔrɔbaya wagati diɲɛ banna sɔgɔma tile fɛ su fɛ sɔgɔmada o y'i ka denmisɛnya wagati ye tileganfɛla o y'i ka kamalenya n'i ka sungurunya wagati ye sufɛla o y'i ka maakɔrɔbaya n'i ka saya wagati ye o ye dibi ye i bɛ nin saba de ni ɲɔgɔn cɛ kunun tɛmɛna i bɛ bi la mɔgɔ tɛ sini dɔn o de kama cɛ dɔ nana se alakira ma sallallahu alaihi wasallam alakira kelen ka bangebaya bonya fɔ k'a fɔ ka dugawudenya fɔ k'a fɔ hali ni maa min ye lɔgɔmaya kelen ta k'a di i ba ma n'i ba ye lɔgɔmaya kelen dun e ka du kɔnɔ wali kelen e ka garijɛgɛ la n'i ba y'o bila a da kɔnɔ k'a dun wali kelen i fa ye lɔgɔmaya kelen tigɛ k'a dun ko a lɔgɔmaya kelen o kelen ala bɛ arijinɛso kelen jɔ i ye cɛ dɔ bɛ yen o ko ya Rasulallahi ne fa sara ne ba sara o tumana yala u salen kɔfɛ ne bɛ danga sɔrɔ wa u salen kɔfɛ ne bɛ dugawu sɔrɔ wa alakira ko alayhi salatu wasalam a ko awɔ u salen kɔfɛ i bɛ dugawu sɔrɔ cogoya min na u salen kɔfɛ i bɛ danga sɔrɔ o sɔrɔ cogo fana na ko k'o bɛ kɛ cogo di a ko as-salatu alayhima a fɔlɔ-fɔlɔ i fa n'o fatura i ba n'o fatura i ɲɛna ni salituma sera a kan sali kɛ a kan i ka taa bila kaburu don na i ka jigin cogo ɲɛ i ka dugawu k'a ye i ka na nin ye dɔ ye walima jɔko fila di ala ma k'a tila k'i bolo fila jan ala hinɛ ne fa la ala hinɛ ne ba la i ka yafa u fila ma i n'a fɔ u ye ne lamɔ cogoya min na fitirima i bɛ se ka dugawu min k'u ye i k'o dugawu k'u ye o hinɛ b'u sɔrɔ kaburu kɔnɔ nka e ma dugawu kɛ u ye e ma sali kɛ ka nɛɛma se u ma o tuma na i ye danga sɔrɔ i ye danga sɔrɔ basana i ɲinɛna u kɔ f'i ka kɛ den ɲuman ye den ɲuman min ni a bɛ dugawu kɛ fa ni ba ye u taalen kɔfɛ nin ye kelen ye yala n ye kuma saba f'i ye sabanan o ye jumɛn ye an ye fɔlɔ f'i ye an ye filanan fɔ i ɲɛna sarakatun jariya an nana n'o ye den ɲuman an nana n'o ye sabanan o ye kalanden ye i ye maa min kalan bisimilahi rahmani rahim na n'a ko tuma o tuma bisimilahi rahmani rahim hali i salen kɔfɛ o hinɛ b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ an bɛ segin ka na dɔ in na sisan as-salatu alayhima ad-du'a'u lahuma a filanan k'i ka dugawu kɛ u ye tuma bɛɛ ni hakili jiginna i fa la tuma bɛɛ ni hakili jiginna i ba la n'a sɔrɔ o tɛ diɲɛ na to k'i bolo fila kɔrɔta ala yafa ne ba ma ala yafa ne fa ma ala hinɛ u la dɛ ala n'a sɔrɔ u bɛ tɔɔrɔ la tɔɔrɔ wuli ka bɔ u kan n'u bɛ degun na degun wuli ka bɔ i kan k'i ka kan ka nin fɔ tuma bɛɛ rabbi ghfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghiran i saliko 10 i ka nin fɔ n'i ma nin fɔ k'i k'a dɔn i ka sali bɛ dulon nɔngɔnya 7 dɔw ko nɔngɔnya 7 sali dulonnen bɛ to ko f'i ka dugawu kɛ fa ni ba ye rabbi ghfir li
wali walideya ala yafa ne ma ani bangeba fila warhamuhuma ani ka hinɛ u fila la kama rabbayani saghiran ina fɔ u ye ne lamɔ cogoya min na n fitininama nin ye den bɛɛ ma wajibi ye nin ye silamɛ ɲuman bɛɛ ma wajibi ye i saliko 10 duwawu kɛ i fa ni ba ye parce que olu de kɛra i ka diɲɛlabɔ sababu ye a ka f'i ma karisa karisa fa de nɔ don ba de nɔ don n'olu tɛ e kun tɛna diɲɛ na olu nalen diɲɛ na mun na e bɛ juguya kɛ olu la i m'a ye ala ko wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan yayi wa bil walidayni ihsanan ale ala y'a kiiri tigɛ ka ban foyi kana bato ka fara ale ala kan wa bil walidayni ihsanan ani bangeba fila i ka ɲumanya kɛ olu ye i ka ɲumanya kɛ bangeba filaw ye u ɲɛnama i ka ɲumanya k'u ye u fatulen a ye kuma in lamɛn dɛ u ɲɛnama o ye duwawu jumɛn ne t'a dɔn cogoya min na e bɛ se k'i ka ɲɛnamaya kɛ ka taa bila saya la k'i ba to yen yanni i ba ɲɛ ka datugu e ma se ka duloki kelen don i ba kan na i fa bɛ yen e ma se ka samara kelen don i fa sen na f'i fa sara ka sɔrɔ se bɛ e ye hali n'a y'a sɔrɔ miliyari de b'i fa bolo n'a ye ka samara ye ni miliyari b'a bolo n'a ye ka duloki ye miliyari b'a bolo n'a ye ka fugula ye o ka d'ale ye ka tɛmɛ a ka miliyari kan bɛɛ de b'i ka duwawu ɲini bɛɛ de b'i ka barika ɲini mais kana ɲaga i fa ta la laysa alfata man yaqulu kana abi alfata man yaqulu ha ana za denkɛ ye jɔnni ye maa min b'a fɔ nin bɛ ne fa bolo nin bɛ ne ba bolo k'o tɛ denkɛ ye denmuso min b'a fɔ nin ye ne fa ta ye nin ye ne ba ta ye k'o tɛ denmuso ye dencɛ ye jɔn ye denmuso ye jɔn ye ne fa ye nin so in jɔ a ye so 2 jɔ ne yɛrɛ sera ka so 5 jɔ ne sera ka so 6 jɔ k'o de ye denkɛya ye o de ye denmusoya ye mais e t'i kɔrɔkɛ kɛlɛ du nɔfɛ fo k'a wele fanga la i kɔrɔkɛ ala y'a kɛ e kɔrɔ ye e n'a bi fa de la fa de ye du in sa fa de ye dugumakolo in sa k'a jɔ e wolola kɔnɔ de ka mɔ a kɔnɔ i tɛ taa dɔ jɔ yanni k'i kɔrɔkɛ kɛlɛ i tɛ taa dɔ jɔ yanni k'i dɔgɔnin kɛlɛ i tɛ taa dɔ jɔ yanni k'a fɔ ko k'a ci k'a don ta k'a bɔ ta tuma bɛɛ e bɛ mɔgɔw wele gendarmerie la polisi la n'i taara tribunal la foyi tɛ yen nin kɔ nin dossier de dalen bɛ a ka ca fa kelen ba kelen fa ta nɔfɛ aw hakili la k'a bɛna to yan de non aw tɛ to yan donc n'aw fana bɛna bɔ yan de k'a kɛ i n'a fɔ aw ma deli ka na yan aw denw de bɛna aw kɔfɛ mais u ka sini ɲɛsigi kɛ nin ye foroba de ye e ta bɛ min nin ye foroba de ye bɛɛ de jɛ ye nin ye o e ta bɛ min o tuma e t'a fɛ i denw ka dɔ sɔrɔ e la i n'a fɔ i ye dɔ sɔrɔ i fa la cogoya min na wa e b'i si bɛɛ kɛ te min na i b'i si bɛɛ ban dɔrɔgu ta la e b'i si bɛɛ de ban dulɔ min na wa e tɛ dɔnnila fa ye wa e tɛ dɔnnila ba ye wa e tɛna kɛ dɔnnila dutigi ye wa wali i t'a fɛ ka du jɔ de i t'a fɛ ka so jɔ tuma bɛɛ e ba de bolo b'a da kɔrɔ hami ni jɔrɔ la k'o kɛra dɔrɔgu ta la ni dulɔmina ye e ba tɛ sunɔgɔ ye de ka hami bolo e fa tɛ sunɔgɔ ye de ka hami bolo e ni fɛn fɛn ye filan ye o bɛɛ b'a ka mobili kɔnɔ hali bi e ma moto sɔrɔ hali a siɲɛ ta u b'a fɔ k'u t'a d'i ma k'i ye dɔrɔgu ta la de k'i bɛ t'i yɛrɛ faga o tɛ sɔn hakili la hali bi e ma se ka miiri nin na hali bi don o don e ba de ɲɛji bɛ ka bɔ e nɔfɛ e de ye du denkɛ fɔlɔ ye e ka kan ka muso furu k'i ba bolo bɔ ga la e cɛ tɛ sabali sa e cɛ tɛ sabali ten sa dɔ kɛra dɛ san 30 bɛ du kɔnɔ hali bi e de b'a la maa 40 di yan bɛ taa ten sa n'i ba donna so kɔnɔ a bɛ kasi dɛ tonton i t'a lajɛ ka 50 di yan i ba sigilen ɲɛna i kɔrɔkɛw ɲɛna i dɔgɔninw ɲɛna e min ka kan ka minnu ladon olu jigi ye e min ye k'e bɛna kɛ siniɲɛsigi ye e de kɛra delilikɛla ye du kɔnɔ e de bɛ fadenw nɔfɛ hali bi tasuma fifa la te premier nɔfɛ tuma bɛɛ e de bɛ mɛko deli la sigɛriti mɛko tuma bɛɛ de b'o deli e tɛ se ka lɔn kelen san i yɛrɛ ye mais c'est grave ka dɛsɛ o bɛɛ la ka taa sobɔnyɔrɔ la i ka fɛn bɛɛ ye sobɔn ye tuma bɛɛ papier de b'e bolo calcul la sobɔn wari dɔrɔmɛ 1 a b'i n'a fɔ maa min ye
60 da k'a kantigɛ a jurumu n'o de ka kan a dɔrɔmɛ 1 o dɔrɔmɛ 1 walima i taara Magan ka taa Alikaba la ka taa jɛnɛya kɛ siɲɛ 73 sobon wari dɔrɔmɛ 1 jurumu n'o de ka kan dugu cira n'i taara quartier o quartier la sisan u bɛ k'a dayɛlɛ fan bɛɛ fɛ a maison dayɛlɛlen bɛ carré bɛɛ kɔnɔ bi a soba dayɛlɛlen don denmisɛnnin bɛ mago sara aw de ko a bɛ fɛ jamana ka ɲɛ jamana ka dilan ni sobon yɔrɔ cayara ni baarakɛyɔrɔw ye denmisɛnninw bɛna baara kɛ wa aw ma denmisɛnninw ta tiɲɛ aw yɛrɛ ta tiɲɛna aw bɛ tila k'an ka sini ɲɛsigi tiɲɛ an bolo aw tɛ se ka denmisɛnninw su k'u bila baara la fo k'u bila drogue ta la fo k'u bila sobiye ta la kɛlɛ la un de bɛ don 2 de bɛ don 3 de bɛ don denmisɛnninw bɛ duloki bɔ ɲɔgɔn kama o de kama bi papier bɛ bɛɛ bolo bɛɛ sigilen bɛ calcul la cɛkɔrɔba sijɛ retraité o ka kan k'a sɔrɔ misiri kɔnɔ o de sigilen bɛ sobiye calculeli la innamal khamru wal maisar wal ansab rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun a bɛ nin bila min dulɔ ni sobon ala y'a fɔ dulɔ ni sobon a ma hali a datugu n'i ye Mali constitution ta k'a jateminɛ Mali sariya so yɛrɛ la i bɛna sɔrɔ Mali yɛrɛ ko an ka constitution kɔnɔ ni arabu k'a ma ko a dustur n'i y'an ka dustur ta k'a lajɛ i bɛna sɔrɔ o kɔnɔ k'a fɔ dulɔso man kan ka jɔ kare kun na dulɔso man kan ka jɔ so 2 ni ɲɔgɔn cɛ dulɔso man kan ka jɔ misiri kɛrɛfɛ dulɔso man kan ka jɔ kalanso kɛrɛfɛ dulɔso man kan ka jɔ jardin d'enfant kɛrɛfɛ dulɔso man kan ka ye suguda la jango sugu kɔnɔ a bɛ cogo di bi a bɛ cogo di bi Mali bɛ nin kɛlɛ ma cɔ nin bɛ anw ka fɛn kɔnɔ mais an bɛɛ kelen bɛ k'an mangu ko c'est la démocratie dulɔ ka don i ka da kɔnɔna c'est pas la démocratie dulɔ ka jɔ carré kun na c'est pas la démocratie parce que anw yɛrɛ ka carré kun na dulɔ 2 bɛ yen Barangabugu la dulɔso 2 bɛ yen baarakɛdennin dɔ tun bɛ yen u tun bɛ to k'o de wele o ka to ka yɔrɔ furan o bɛ to ka dulɔso furan n'a tilala u bɛ 200 200 d'a ma don o don mɔgɔ min bɛ sara kalo la 2000 ni 500 2000 n'a fɔra don o don 200 200 de bɛ d'o ma dulɔso furani na ani dulɔ buteliw cɛli la k'a kɛ fɛn kɔnɔ ka taa bila poubelle kɔnɔ o bɛ baara wɛrɛ k'o kɔ o de tor'o la ka t'o la a y'i to la don la ten a ye dulɔ butelinin dɔ ye ten a ko ne yɛrɛ bɛ nin fura don o don na n k'a nɛnɛ dɛ a ye buteli ta tɛgɛ k'a da nɛn na a ko i ja ka kunna dɔɔnin koyi a tora a bɛ to k'a nɛnɛ a b'a fara fara ɲɔgɔn kan a y'a tɔ kɛ kɔrɔlen minnu bɛ yen a bɛ to k'olu fara fara ɲɔgɔn kan a b'a min bi a bɛ cogo di kulɛti de b'a la ale yɛrɛ juguyara dulɔ min na waa ne u ye bi kunsigi bɛɛ de pɛinen don ka na sisan a yɛrɛ bɛ duloki don k'a kɔ bɔ k'a kɔnɔbara bɔ o tumana sisan k'a baraw sɔgɔ k'a fan bɛɛ ɲɛgɛɲɛgɛ ale yɛrɛ kɛra sunguruba international ye bi mun y'a kɛ parce que dulɔso bɛ carré kɔnɔ a tun bɛ baara kɛ du min kɔnɔ dulɔso tugulen m'o du de la bon a inconvénient ye nin de ye n'a bɛ carré kɔnɔ dɔrɔn denmisɛnnin minnu bɛ yen u curiosité de b'u minɛ n'an k'a lajɛ dulɔ bɛ cogo di n'u sera ka dulɔ min dɔrɔn u bɛ don drogue la jamana bɛ cogo di bi dulɔ bɛ ka feere 30 40 40 mana sachet nin kɔnɔ alimentation kɔnɔna la mais n'an ma sabali n'an ma to an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye anw de denw don sini minisiriw de don sini directeurs de don sini karamɔgɔw de don sini denfaw de don sini denbaw de don olu de bɛ ka tiɲɛ an bolo an sigilen don dɛ min mɔne bɛ ne na denmuso de b'a da ka sunɔgɔ ka wuli 10 heures a ba bɛ tobili kɛ a bɛ mɔni tobi ka tila ka kafe dilan ka buru labɛn k'o bɛɛ bila dangaden ɲɛ n'a wulila sɔgɔmada fɛ a bɛ taa ko k'a jɛ ka sɔrɔ ka buru ta ka sɔrɔ ka kafe ta ka sɔrɔ k'a fɔ maa wa sukaro yɛrɛ ma mɔni bɔ dɔɔnin dɛ dangaden ma a y'a ka kuma lamɛn ko sukaro ma mɔni bɔ dɔɔnin fa ni baw kɛ u ka lamɔ cogoya ma tiɲɛ wa kullu mawlud yuladu ala alfitra den o den bɛ wolo a bɛɛ bɛ wolo silamɛya kɔnɔ fa abawahu a fa fila a ba a n'a fa olu de b'a kɛ yahudiya ye olu de b'a kɛ nasara ye olu de bɛ kɛ kafiri ye olu de bɛ silamɛya sira yira a la parce que lamɔ de tiɲɛna maa si t'a fɔ a dabila kabini maami ko ni bisi ko ni babu ko nana diɲɛ wulila
Iba i woloba tɔgɔ de ko Minata e de b'a fɔ ma ko mami i woloba tɔgɔ ma e tɛ fɛ i ba tɔgɔ ka min tulo la a fɔra de ko ka ba ɲɛnafin bɔ e la ni tɔgɔ min e y'o tɔgɔ yɛlɛma k'o kɛ mami ye Minata tununa est-ce que b'i ba fɛ ah mais c'est grave e fa tɔgɔ ko Suleiman e ko ma ko le e ko ma ko vieux fa tɔgɔ tununa o mana e t'a fɛ k'i fa tɔgɔ min tulo la bon an ka problème filɛ kan ni ne bɛ ka jouer an kan n'i y'a ye an bɛ ka halaki nin dɔrɔn pe de don f'an ka segin an cogokɔrɔ la a ye denmisɛnninw lamara maracogo ɲuman na aw ka kuranɛ kalan dɔw kun na bi an nisɔndiyara sɔgɔnin kɔ Kadijatul Kubra la Abdala ka kalanden minnu taara u ye kalan minnu kɛ mɔgɔ caman ɲɛji bɔra bi denmisɛnninw nɔfɛ mais c'est grave ni ne bɛ ka datugu ni ne bɛ ka ban diɲɛ na pewu mais n'an ma segin an ka laada kɔrɔ ma ka bulon dayɛlɛ ka kalandenw don bulon kɔnɔ ka segin ni walaha ye wa i ka dɔn a tiɲɛna dɛ aw dun ko diɲɛ avancera o ma diɲɛ ma avance dɛ anw de bɛ k'an yɛrɛ avance ka taa ka diɲɛ to diɲɛdenya nafa t'a la dɛ diɲɛdenya nafa t'a la dɛ bi denmisɛnnin san 15 san 16 olu de bɛ dɔrɔgu ta ni dulɔmin na bi anw ka jamana kɔnɔ san 15 ni san 16 olu de kɛra dulɔminabaw ye ka kɛ dɔrɔgutalaw ye denmusow donc o la kuma laban na an bɛ su min na su barikalen don an bɛ su min na su ɲuman don an bɛ su min na latigɛ su don ala y'a ka masaya jigin ka na diɲɛ sanfara fɔlɔ la kabini fitiri salila a y'a ka masaya lajigin o kɔrɔ tɛ ko ala yɛrɛ nana dɛ ayi a y'a ka masaya bila ka na diɲɛ sanfara fɔlɔ la denmisɛnw na sɔn hɛrɛ ma o de la i b'a dɔn na ka fɔ jaka Allahu taala a mago tɛ diɲɛ na nin don ala kɛra ka fini bɛɛ tun ye fini 2 ala kɛra y'a ka fini 1 ta a y'o di Abu Talha ma o de la a bɛ fɔ nin de ma ko nin de ye kaari ye anw de kan k'an sen da kira senda nɔ na yala maa jumɛn bɛ anw na k'o ka fini tɔ bɛ se ka to fini 2 k'o bɛ kaari ka 1 ta ka di a ka baarakɛla dɔ ma ayiwa o tuma an bɛɛ ta ka kɛ 1-1 tuma min na fini n'a dira Abu Talha ma Abu Talha ye fini minɛ i b'a fɔ ko kaman de bɔra a la a sewara a nisɔndiyara sabula n'a fɔra ko danfɛnw sɔn hɛrɛma ka fini o de dira ale ma a ma dayɔrɔ sɔrɔ a farikolo la Abu Talha nisɔndiyalen a sewalen a donna so kɔnɔ yɔrɔ min a muso ye fini in ye dɔrɔn Abu Talha nin ye ala kɛra ka fini ye dɛ Abu Talha ko o de la n'aw ka dugu alimami ka fini bɛɛ kɛra fini 2 ni son o son y'o suɲɛ i lebura bɛɛ bɛ fini yelen dɔn fini in tɛ fili o tuma min na ni Abu Talha ko a muso ko nin ye kira ka fini ye Abu Talha ko tiɲɛ don ala kira ka fini don Abu Talha muso bɛna mun de fɔ Abu Talha ye i b'a dɔn ka fɔ ala kira ye cɛ ninnu lamɔ cogo min cɛ ninnu fana ma musow ta ten ka fɔ nin ka bon a ka jan a cɛ ka ɲi tuma min na ni Abu Talha muso ye nin fɔ a ye Abu Talha ka ko ala kira ka fini don a ko Abu Talha i ye an malo dɛ i y'an malo e de taara an ka sɛgɛn da kɛnɛ kan ka taa ala kira deli ko ala kira k'a kɛ ala kama k'a ka fini 1 di e ma Abu Talha yala e m'a mɛn ka fɔ maa o maa n'i futununa
ko sabula sɛgɛn b'i la a b'i ko min futununa ala de kɔrɔ e t'a dɔn k'an ka sɛgɛn ala ka latigɛ de ye Abu Talha e ma se ka sabali nin sɛgɛn in kɔrɔ fo ka taa alakira ka fini kelen deli Abu Talha i y'an ka sɛgɛn da sahabaw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ dɛ e ka nin musoba in lajɛ nin ka sɔrɔ fini ko tɛ anw ka musow la dɛ e ka na selimafini dɔrɔn tigɛ o don du kɔnɔna n'i ma kɔlɔsi kuma bɛ se fɔ i buranna la nka Abu Talha a muso fini t'a bolo so kɔnɔ a bɛ ka nin de fɔ Abu Talha ko a muso ma a ko wallahi ma alakira deli muso ko a ma nin sahaba ba in cɛla ni e ma alakira deli alakira bɛ se ka e kelen ye cogo di k'a ka fini ta ka di e ma ka sɔrɔ e m'a deli a ko muso ma e n furumuso n bɛ min f'u ye o ye hakika de ye seli bannen alakira ye ɲininka a ko yala n ka lahalaya bɛ cogo di n y'a fɔ kira ye n ko n bɛ Alahu Taala tanu lahalaya ɲuman bɛɛ kan nka n bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ tasuma kɔnɔdenw lahalaya ma n'o de ye ka jɔn sɔn fɛn na a ko alakira y'a ka fini kelen ta ka di yan a ko wa n'i y'a ye n ye fini in minɛ n ma fini in minɛ k'a fɔ n bɛna fini in minɛ ka n yɛrɛ masiri n'a ye walima n ma fini in minɛ k'a fɔ an bɛna fara an ka fini kelen in kan fini ka kɛ fila ye bɛɛ lajɛlen ka kelen kelen don n ma fini in minɛ k'a fɔ n bɛna don ɲɛnajɛ don dɔw la walima n bɛna don donba dɔw la n ma fini in minɛ o kama dɛ n'i y'a ye n ye n bolo don fini in kɔrɔ n ye fini in minɛ de walisa ni n soma yɛlɛmana don min fini in ka kɛ k'an kasange ni n donna kaburu kɔnɔ o tuma ni mɛlɛkɛw ye n ɲininka ma rabbuk o tuma n b'a fɔ la ilaha illallah n'u ye ɲininka ma nabiyuk n b'a fɔ ale de ka fini kɛlen filɛ k'an kasange o tuma n ye fini minɛ nin de kama e ka ninnu ka fini minɛ cogo lajɛ ni ka anw ka bazɛnw kala n ka ɲɛ lajɛ o de la i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la alakira a ye cɛw labɛn a ye cɛw labɛn a ye cɛw labɛn nka anw de sen ma se ka da u sen da nɔ na sabula bi n'i ye fini ɲuman ye anw bolo dɔrɔn a bɛ ka kɛ diɲɛ ko dɔ de kama n'i ye anw kɛlen ye k'an gomi an bɔtɔ don ale ɲininkali tɛ nka n'i y'an ka nafila selifini ye i kana da i nun kɔrɔ ni ka sɔrɔ i ka fini la ɲuman dɛ o de kan ka kɛ nafila selila ye sabula seliba ale de bɛ ka Alahu Taala gindo-ɲɔgɔnya maa si tɛ anw na bi ko i bɛ ka bɛ i bɛ audience ɲini o fɛ k'o bɛ popili don ka taa nka ni i bɛ ka audience ɲini anw fɛ sisan hali ni fini ɲɛnama t'an bolo an bɛ taa fini lu ye nka Alahu Taala anw n'a bɛ audience la fini min n'i bɛ ka seli n'a ye a kɛrɛ faralen don tuma dɔ la dɔw yɛrɛ ta kɛrɛ cilen don fo woro bɛɛ bɛ bɔ o de la silamɛw an ka kira ka sahabaw lajɛ an k'an sen da u sen da nɔ na ninnu jɛna diɲɛ kɔ i komi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min diɲɛ in yɛrɛ b'i komi siratigɛ dɔrɔn de maa o maa n'i ka kekun e t'i ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen ta ka da i kun k'i bɛ sira tigɛ ka taa bila ten nɔ ka taa o de la alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye sahaba ninnu ladabu la ladabu min ni a ɲɔgɔn mana ciden tɔw la o de la don dɔ alakira n'a ka sahabaw sigilen bɛ
kira ye abubakar ɲininga a ko abubakar ma yala fɛn joli ka di e ye abubakar ko fɛn 3 a ko umar ma fɛn joli ka di e ye umar ko fɛn 3 a ko uthman ma fɛn joli ka di e ye uthman ko fɛn 3 a ko aliyu ma fɛn joli ka di e ye aliyu ko fɛn 3 o y'a sɔrɔ abazarri bɛ yen a ko ya abazarri yala fɛn joli ka di e yɛrɛ ye abuzarri ko fɛn 3 de ka di ale ye ala kira ko o fɛn 3 ye fɛn jumɛn ye abuzarri ko o fɛn fɔlɔ-fɔlɔ aljuo ko kɔngɔ de ka di ne ye kojugu a fɛn 2nan almarabu ko bana de ka di ne ye kojugu a fɛn 3nan almautu ko saya nege de bɛ ne la kojugu ala kira sallallahu alayhi wa sallam a bɛ abuzarri ka laɲini dɔn ka tɛmɛ abuzarri yɛrɛ kan a ko abuzarri ma e ye nin fɛn 3 in min fɔ nin si man di adamadenw ye mun dun na ninnu diyara e ye abuzarri ko n'i y'a ye kɔngɔ ka di ne ye sabula adamaden n'i kɔngɔ na hinɛ bɛ na i dusukun na makari bɛ na i dusukun na dɛsɛbaatɔw ni fantanw bɛ lahalaya min na i b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ degun na o tuma i ɲinɛ man di o kɔ o de la nabila yusufa alayhi wa ala nabiyina salam waati bɛɛ ale tun bɛ kɔngɔ na a nɔfɛmɔgɔw y'a ɲininka yusuf misira balo tile bɛ e de bolo a magasin tile bɛ e de bolo waati bɛɛ i bɛ kɔngɔ na mun de la i tɛ dumuni kɛ k'i fa yusuf y'u jaabi mun na a ko akhsha an ashba ne yusufu bɛ siran n kɔnɔ kana na fa ni n kɔnɔ fara fa ansal ja'i n bɛ ɲinɛ kɔngɔtɔw kɔ o de la e ma ye ni sunkalo sera n'a fɔra ko kalo yera n'an sunna midi 1h i b'a sɔrɔ setigi in b'a ye a minɔgɔ kɛlen k'a sɛgɛn kan jalen don a y'a lajɛ a ka taa sukaro bɔrɔ 1 di karisa ma bi su in a b'i komi a bɛ ka gɛlɛya 3h a b'a ye kɔngɔ b'a la a dɛsɛtɔ don a ye taa malo bɔrɔ 1 di karisa ma de k'a ka suguri ye wulada bɛ se kuma min a b'a fɔ a ye taa batan di karisa ma tiɲɛ yɛrɛ la fɛn in ma nɔgɔn munna sabula a bɛ ka fantanw ka sɛgɛn dɔn u fɛ sisan nka n'a fɔra don min ko sunkalo banna maa min falen don ale tɛ kɔngɔ dɔn a bɛ komi maa min ma deli ka bana ni banabaatɔw ka lahalaya bɛ ka fɔ kuma dɔ la yɛrɛ ni min bɛ ka dɛsɛ ka wuli a b'a fɔ ko fugariya don sabula ale tɛ bana dɔn o tuma n'i bɛ ka kɔngɔ lakale mɔgɔ falen ye min ma deli ka kɔngɔ a bɛ k'ale kɔnɔ ko ziiri de don a t'a dɔn ko kɔngɔ don o tuma ko nin de la abuzarri ko kɔngɔ ka di ale ye o tuma ala kira ko mun dun na bana ka di ye a ko kira ma sabula e ko bana su kelen o bɛ jurumu min kafari n'i ye bana in di ala ma i m'a da sinamuso kun i m'a da faden kun i m'a da baarakɛɲɔgɔn kun e kɔni ye bana in di alahu taala ma ko siga t'a la o bana in su kelen a bɛ jurumu min kafari nafila jɔko 1000 tɛ se k'o kafari ala kira ko abuzarri ma o tuma mun dun na saya ka di i ye a ko sabula ala de ka di ne ye kojugu ni dun ma sa i ni ala tɛ se ka ɲɔgɔn ye nka n'i y'a ye saya man di anw ye an ye min kɛ an b'o de dɔn o de la ala kira sallallahu alayhi wa sallam ale fana ko fɛn 3 ka di ale ye jibrila fana nana ko fɛn 3 ka di ale ye Allahu taala ko aw ka baro in aw ka jɛ in nin ka di kojugu a ko fɛn 3 ka di ne yɛrɛ Allahu taala fana ye o kuma jibrila nana ala kira ka bonda kɔngɔ ni ka salamu bila a kan ko an dabama fana ko fɛn 3 ka di a ye a fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye lisanan zakira nɛnkun min bɛ Allahu taala ko suma ko o nɛnkun ka di ale ala ye kojugu wa qalban khashi'a
dusukun min bɛ siran ala ɲɛ ko o dusukun in ka di ale ala ye kojugu wa badanan alal bala'i sabira farikolo min n'a sabalilen don ala ka lajarabili kow kan ko o farikolo in ko ka di ale ala ye kojugu o de la waati kurun kama a bɛ lakale tarikuw kɔnɔ cɛ dɔ kun bɛ yen ala ka jɔnba don misali ale de jɔlen don ni dugu bɛɛ ye ale de bɛ dugu bɛɛ balo i komi o karamɔgɔbaw bɛ an fɛ yan cogo min nka Alahu Taala ka lajarabili nana kabini a bɛ dugu balo ale nana dɛsɛ dugu balo la k'a kɛ kabila ye kana dɛsɛ kabila balo la k'a kɛ a ka du ye kana dɛsɛ du balo la k'a kɛ a yɛrɛ kun kelen ka tila kana dɛsɛ a yɛrɛ dahirimɛ la tugun nin ye lajarabili ye dɛ maa min bɛ dugu balo o de tɛ se k'a yɛrɛ dala dumuni sɔrɔ o tuma ala jɔn a y'a cɛsiri o tuma n bɛna taa kungo kɔnɔ ka taa ala wele ale y'a labɛn a taara kungo kɔnɔ tuma min na a donna kungo kɔnɔ a bɛ ka surunya tu dɔ la kabini a bɛ ka kumakan dɔ mɛn a tɛ ka kumakan in faamu a bɛ ka gɛrɛ tu in na dɔɔni dɔɔni a bɛ ka gɛrɛ tu in na dɔɔni dɔɔni fo a bɛ ka kumakan in faamu kumakan in bɛ ka mun fɔ a bɛ k'a fɔ alhamdulillahi alladhi عافاني على كثير ممن ابتلى به كثيرا من خلقه وصلى الله على محمد كما كان بك فتكونو تنو بمساي مسامين اللافيا كتم اكا جون چامانكا اي جون من لجربي الله صليك محمدك سليم اغرلا توينا دondoni fo ka taa ye mɔgɔ min bɛ ka nin kumakan fɔ a y'a kun don tu kɔnɔ cɛ min bɛ ka nin kumakan in fɔ ta ko tanu bɛ masa ye masa min ye danfɛn sɔn caman lajarabi ka tɛmɛ ale kan ni ka ale lafiya o tuma ale bɛ sɔnni kɛ muhamadu kan a y'a sɔrɔ cɛ min bɛ ka nin fɔ ta cɛ in a ɲɛ fila fiyenen don cɛ in a bolo fila salen don cɛ in a sen fila salen don a dalen bɛ a kɔ kan a bɛ k'a fɔ tanu bɛ masa ye masa min ye ne lafiya ka tɛmɛ a ka danfɛn sɔn caman kan a ye minnu lajarabi sɔnli kɛ muhamadu kan ala jɔn y'a kun don a ko n balima karisa ala ye lajarabili min da e ka m'o da jɔn caman kan e dun bɛ k'a fɔ ko Alahu Taala ye lafiya caman kɛ e ye sabula dɔw bɛ olu ta ye ɲɛ dɔrɔn ye sen ni bolo ka ɲi dɔw ta ye bolo fila dɔrɔn ye ɲɛ ka ɲi sen ka ɲi dɔw ta ye sen fila minɛlen don nka bolo ka ɲi ɲɛ ka ɲi nka e ta ye ɲɛ fila minɛlen don bolo fila salen don sen fila salen don i dalen bɛ i kɔ kan i tɛ se ka foyi kɛ i yɛrɛ ye e bɛ k'a fɔ ko tanu bɛ masa ye masa min ye e lafiya ka tɛmɛ a ka danfɛn sɔn caman kan a ye minnu lajarabi ala nɛɛma kɛ muhamadu kan cɛ y'a dalen to a kɔ kan a ko ko Alahu Taala m'ale lajarabi ala y'ale laja kojugu ala y'ale laja ala y'ale lafiya ala jɔn ko a ma o tuma mun de la Alahu Taala e lafiya n'a ye o jɛ danfɛn tɔw la o tuma Alahu Taala ko cɛ in ko a dalen a ko sabula Alahu Taala ye nɛnkun dɔ di ne ma nɛnkun min n'o bɛ se k'ale Alahu Taala barikada ka tila ka dusukun dɔ di ne ma dusukun min n'o bɛ siran ale Alahu Taala ɲɛ a tilara ka farikolo dɔ di ne ma farikolo min ni o sabalilen don ala ka lajarabili kow kɔrɔ o tuma ko nɛɛma banna dugumakolo kɔ kan silamɛ min ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'a ye misiri jɔ ala ye o ye sarakatu jariya ye walima a ye kɔlɔn sigi a ka du kɔnɔ silamɛw bɛ ji t'a la walima a ye yiri turu a ka da la silamɛw bɛ sigi a suma na walima a ye kuranɛ sa
k'a di kalanbaa dɔ ma walima a ye tapi fɛnsɛ misiri la ou bien a ye minkoro dɔ misiri la nin bɛɛ ye sadakatu jariya ye tant que nin fɛn masina bi marché hali n'a tigi fatura a nɛɛma bi s'a ma o y'a fɔlɔ ye a filanan ye min ye ni mɔgɔ min fatura ka dɔɔni to a kɔfɛ e kun ye dɔɔniba ye i ye maaw kalan ala ka diinɛ na e fatulen kɔfɛ i ye minnu kalan olu bɛ ka ala ka diinɛ lase maaw ma e karamɔgɔ cɛ i ta b'i sɔrɔ kaburu la ka d'a kan e de kɛra sababuya ye o y'a filanan ye a sabanan ye min ye sa n'an b'o kɛnɛ ɲɔgɔn kan aw waladin salihin yad'u lahu bil maghfira mɔgɔ min fatura ka den ɲuman to a kɔfɛ den ɲuman min bɛ dugawu k'a ye ala hinɛ baba la ala hinɛ ba la kira ko sallallahu alaihi wasallam tant que bangebaa nin fatura k'a to silamɛ don a hinɛ bɛ s'a ma nin b'a jira anw na k'a fɔ an ka suru an ka na ɲin'u kɔ an ka dugawu k'u ye an ka sarakati k'u ye sarakati bɔcogoyaw ka ca i ye kalan kɛ sa o y'a kɛcogo dɔ ye i ye fɛn ta k'a di garibu ma o y'a kɛcogo dɔ ye ou bien hali quartier kɔnɔ i ye 1000 bɔ k'a di robinet ma ko maa o maa bɛna ji ta bi i kana dɔrɔmɛ minɛ a si bolo nin bɛɛ ye saraka bɔ cogoya ye ŋaniya dɔrɔn de bɛ baara kɛ innamal a'malu binniyati 1000 ditɔ la ala n filɛ ka nin 1000 di i k'a hinɛ se n fa ni ba ma maa o maa mana ji ta o don ala b'a hinɛ sigi bangebaaw ma wa bangebaaw bɛ nisɔndiya min kɛ ala ka sebaaya la ala b'o barika dɔ ye den na mais mɔgɔ min y'i bangebaaw ladon u ka ɲɛnamaya kɔnɔ u fatura e ɲinan'u kɔ i tɛ dugawu k'u ye i tɛ sarakati san mun ma i tɛ maa bila u ka dugawu k'u ye a laban a tigi bɛ danga sɔrɔ dɛ ayi i bangebaa mana fatu cogo o cogo a wajibiyalen b'i kan i ka dugawu k'a ye i seli o seli i bɛ dugawu k'a ye i ka sarakati bɔ a ye fo don min i yɛrɛ ka taa sɔrɔ ye n'i y'o kɛ ala bɛ den di yɛrɛ ma min b'a k'i ye o kira ka kuma don a tɛ wuli koyi kira ko birru aba'akum tabirrukum abna'ukum aw minnu ye denw ye aw y'aw masaw bonya k'aw masaw ladon n'o kɛra ala bɛ den di ma min b'a k'i ye an b'a fɔ ala k'an kɛ duwaden ye saraka mun n'a jaabilen don sarakatu jariya kɔrɔsi t'a la i salen kɔfɛ ɲumanya min b'i boli kɔfɛ n'a ti tigɛ o de don ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye nasiɔnya saba ta a la dɔrɔn i ma i ka walafi n'o ye gafe hadamaden b'u yɛrɛ nafa n'a ye komi i ka baara kɛ komi karamɔgɔ y'a fɔ cogo don baara mun bɛ se ka kɛ ala sɔrɔ baaraw ye e k'o dɔ kɛ i ma ala kira ko i ka taa ka den ɲuman to i kɔ o den ɲuman bɛ den min wolo olu bɛɛ se b'a la o bɛɛ mana ɲuman o ɲuman kɛ dugukolo kɔnɔ fo ka taa bila i bɔnna dan na a bɛɛ hinɛ bɛ s'i ma a bɛ s'a ma a tɛ s'a ma o bien ni ye su dugawu bien nin tɛ su dugawu ye o ye e de kun o ye ala kɛɲɛ ye ko tɛ an bɛ fɛ k'o de yɛrɛ hadamadenw na parce que an y'a mɛn dɔw da don ni an y'a dɔw mɛn dɔw ka wajilu la k'an bɛ kuro la min kala ko su tɔgɔ t'a kɔnɔ ko su ka dugawu t'a kɔnɔ n'a f'i ɲɛna e m'a si dɔn cɛ y'a f'i ye bi kuma na an ka karamɔgɔ y'a f'i ɲɛna tafsiri la kuro la fɔ ko kelen mun a sera ka kɛ kuranɛ tilannen 3 ka kɛ tilankɛ 1 nin tɛ kuranɛ bɛɛ t'a kɔnɔ a fɔ ko kelen marratan wahida ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye mun fɔ a la a ko n'i ye kulu wallahu kala siɲɛ 1 marratan wahida kuranɛ tilannen 3 a bɛ bɛn 1 ma n'i y'a kala siɲɛ 3 o ye kuranɛ bɛɛ talen n'i y'a siɲɛ 11 ta kuranɛ sigiyɔrɔma 3 b'i bolo n'i ye nin lajɛ ka tila k'a fɔ ko n'i ye nin de kɛ ko a hinɛ bɛ s'a ma ou bien a tɛ s'a ma ko parce que su tɔgɔ b'a kɔnɔ min a ta tɔgɔ ala mago t'o la ala mago bɛ mun na ne ye fililen dɔ la n b'i segin o yɔrɔ la k'o yɔrɔ f'i ye ala mago bɛ ŋaniya de la niya e bɛna ta ni ŋaniya min k'a kɛ dɛ ala mago bɛ ŋaniya na wa a bɛ ŋaniya in de dafa su tɔgɔ b'a kɔnɔ o su tɔgɔ t'a kɔnɔ ala t'o ɲini fɛ koyi ala bɛ mun ɲini fɛ niya ŋaniya ɲuman siri dɔrɔn i k'a fɔ ala ni hinɛ se ne fa ma dɔrɔn i n'a dɔn ko ala subhanahu wa ta'ala ye muqtadiri de seba ye diɲɛ fɛn bɛɛ kan e ta ni dɔrɔn ko tɛ
i b'a jateminɛ dɔrɔn ni mɔgɔ ye wari ci ma ka bɔ kɔ kan i ka nimoro la vie de bɛna ta vie de bɛna ta y'a ye o tuma i bɛna dɔn ne y'a ci nin ma ne ŋana siri k'a ka sen fa ma yanni ka tila baara o y'a sɔrɔ a seri fa ma ne ŋana siri ko ka sen ba ma o bɛɛ ka jan an ye boisson min mɛ a mintɔ dɔrɔn an k'a fɔ ala ka hinɛ se cɛkɔrɔba ma a bɛ s'a ma yɔrɔ o tɛ bulu wala o a tɔgɔ b'o kɔnɔ wa i bɛna ji min min ka ji min dɔrɔn ala ka hinɛ se masaw ma ala b'a s'a ma o tuma maa kana i nɛgɛ k'i kɔ don i ka dugawu ma. An bɛ kɛnɛ min kan an b'a fɔ nin kɛnɛ ma ko duwawudenya kɛnɛ an b'a fɔ nin kɛnɛ ma ko diɲɛɲini kɛnɛ an b'a fɔ nin kɛnɛ ma ko lahara hinɛ kɛnɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ dilan a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin kɛnɛ in kan an ka Khadijatul Kubra présidente ka fara a badenw bɛɛ lajɛlen kan n'o ye Turela ye u y'a yira na k'a fɔ olu ye duwawudenw de ye u bɛ baraka ɲini masa balo le bɛ se ka duwawu n'a baraka sɔrɔ cogo min na a fatilen fana i bɛ se ka kɛ dangaden a kɔfɛ k'u bɛ se ka kɛ duwawuden a kɔfɛ cogo min na donc olu ka duwawuden u y'a ɲini masaw ɲɛnama masaw su fana u b'a ɲini donc san o san nin waati kelen na u bɛ nin kɛnɛ in sigi ka hinɛma ɲini kɛ kɔnɔjɛla nin kɛnɛ in jalo ni ɲininka walanda caman bɛ a kɔnɔ hakilima ɲi ka da kan kɔnɔjɛla de nin kɛnɛ ye ninnu tun bɛ se ka sarakati bɔ ka sɔrɔ u ma jama dalajɛ wa hinɛ bɛ se cɛkɔrɔba in ma fana mais ka se ka hɛrɛ caya silamɛ bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ a la o kosɔn u ye nin kɛnɛ in sigi mɔgɔ si tɛ sigi nin kɛnɛ in kan k'i tɛ fayida dɔ sɔrɔ a kɔnɔ o tuma an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin ni nin kɛnɛ nɔrɔma in sɔrɔli ye ni nin kɛnɛ barikama in sɔrɔli ye k'a ɲini setigi ala fɛ ala ka nin kɛnɛ in sigili ɲɔgɔn ala ta'ala k'a caya ala kɛra kanu de y'an se yan ani muso dɔ de ɲɔgɔn don ala kama ala kɛra kama la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ye hajja mature Khadijatul Kubra kalanbulon o radio la voix de Cheikh Sidi Ahmed Tidiane o fara mareni ani Kawsigu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o gunde kan a ka wele sera ma ko cɛkɔrɔba inshallah ɲini a san 18 ye san o san hinɛ ɲini bɛ se u ɲini denbaya kɔnɔ ale kɔrɔw fɛ a balimaw fɛ u ka kabila bɛɛ fɛ ko ala ka nɛɛma s'u ma cɛkɔrɔba in ma ani cɛkɔrɔba in kɔnna ka minnu sɔrɔ yen ani minnu taara ko ala ka nɛɛma s'u ma bi su in na an nana far'u kan ka na kuranna de kala ka ala kɛra ka hadisaw fɔ sallallahu alaihi wasallam ka baara kɛ bil kitabi wa sunna o an karamɔgɔ de y'an se nin kɛnɛ kan k'i ka kuma jaabi bi an nana k'a ɲini ala fɛ ko ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba la anw minnu bɛ jɔ yan an bangebaa minnu fatura an balima minnu fatura min masharikh al-ardi wa maghariba maa ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam n'u bɛ alikiyama bi u ka hakɛ dɔ b'an kan an ka duwawu k'u ye an b'a fɔ ko ala ka yafa bɛɛ lajɛlen ma ala ka hinɛ u na ala k'u dayɔrɔ sumaya ala k'u n'u makanbɛ an bɛ ka ala kɛra ka sunna ɲɛnamaya sabuya min ne se kɛnɛ kɔnɔ su in na o de ye Ajama Ture a bangebagaw n'a balima minnu fatura olu ka sangɛlɛma sarakati bɔ o de ye ne se a su in na san o san a laada sigilen don ni nin waati sera a b'an fara ɲɔgɔn kan an bɛna ka na laseliw kɛ ka duwawuw kɛ ka sama ka furuw ma o sabuya de y'an se yan nɔ su in na de an b'a ɲini ala fɛ tigitu bi ye su barikama ye bi ye su belebeleba ye n'o ye nisfu Shaabana ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa furu ninnu bɛɛ lajɛlen ma ala k'u jigiyɔrɔw ɲɛ ala k'u dayɔrɔw nɛɛma ala k'u n'u macɛ ɲɛ anw minnu tora ala ka labanko ɲuman di an ma ya rabbi ala k'o kira Muhamadu yɛrɛ kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam bi su in na an bɛ yan nɔ an bɛ Ma Ture somɔw a fa n'a baw an'u ka du kɔnɔ furuw an b'olu ka saraka bɔyɔrɔ la donc san o san an bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ salon ta ye ne sɔrɔ yan ɲinan ta ye n sɔrɔ yan nɔ ala ni ma sababu ne yɛrɛ bɛ ni ɲɔgɔnna kɛ n bangebaaw ye n b'a kɛ n cɛ ye donc n'ale ta sera bi n'a ye ne sɔrɔ dugu in na yan nɔ donc n bɛ na n bɛ dugawu kɛ ala ka badabada ala k'a nɔgɔya u ye ala ka kɔtɔw nɔgɔya an yɛrɛ ye ala k'u dayɔrɔ nɛɛma an bɛ hinɛ lase kɛnɛ kan bi ne ye Ma Ture somɔgɔ ye a fa n'a ba n'a ka su bɛɛ lajɛlen an b'o hinɛ lase la bi an sera yan ma sababu de la an bɛ juru sara la an tɛ juru donna ma ni ɲɔgɔn caman kan an bɛɛ lajɛlen a yɛrɛ bɛ ne ka kɛ ne ka su ni tile
ne mana kɛnɛ fo fɛn fɛn sigi ma ture b'a kɛnɛ kan ani kɔni an bɛ hinɛ laseli la an bɛ ala ɲini masa aramani ɲini a ka hinɛ a ka kisi ni nɛɛma caman a ka kɛ fure ninnu bɛɛ lajɛlen kan kira n'a ka sebaw bɛɛ lajɛlen n'a ka so dungo ni y'an selen yan ni y'a san 10 ni kɔ ye san o san an bɛ na jɔn y'a kɛ a fa yɛrɛ ni y'a ye den bɛ nin kɛ a y'a ye fan ni ba la ni m'a ye fan ni ba la tɛ k'a ɲɔgɔn kɛ o fa bɛ mobili ta don min ka taa maa fɛ Sogonikɔ ko maa banna fɛn bɛɛ ma ko fɔ ala ko k'an k'a dɛmɛ o don ni bi tɛ kelen ye an bɛ barika da ala ye ala min ye si kalifa an ma fo ka bi yira an na an b'o ala barika da denw ka nin kɛ fa ye bamananw ka kuma ko kɛlen kɔrɔ sɔngɔ donnen don n'i bɛ min kɛ i denw ye n'i sara i denw fana b'o k'i ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi a ma ala ka hinɛ s'a ma ala ka yafa ni silamɛw ma an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu donna ala k'u minɛ an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ duwawu minnu donna ala ka hinɛ lase a ma sarakati minnu bɔra ala ka hinɛ lase furew ma ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen aw minnu kun sɔgɔli bɛ an na nin waati in na n'aw bɛ ka nin lajɛ ala ka a duwawu minɛ an bɛɛ lajɛlen ye ka hinɛ lase an bɛɛ lajɛlen ka furew ma ka ala deli jamana ala ka basigi wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme Tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe